Non, Aïssa, bila se ka bi sɔrɔ. Awɔ, n tɛna bi sɔrɔ. E ma appelle la ko fere. Awɔ. Yoro ne mɔgɔ bɛ tagama la, I bɛ to appel la. I t'a appel in tigɛ ten tɔ. O k'an bɛn sa, an ka to sɔn. Mɔgɔ mana ko appel daminɛ, e fana ka keleya wuli. Aïssa, e ka nin ko ninnu ka go ne ye wale. Ne ni mɔgɔ bɛ tagama la dɔrɔn I bɛ to appel la. O kuma e tɛ ka ne jate mɔgɔya. E dɔn k'a bɛ jigin ne la dɛ. Fatou. Walisa. E min tɛ se ka appel fana ta. An ka taa joona, I ba bɛ pressé dɛ. E tigi b'a dɔn kɛ. Ne hakili bɛ fɛn min na sisan. Ne sera de don, an kana na fara kɔnɔ. E b'i da ka miiri ne nin ko ninnu ye mun ye. E kɔni b'a dɔn o ko ɲɛnabɔ la ka ban, a yɛrɛ ma ko in dilan ka ban. Nin ko in kɛ fara cogo foyi tɛ nin na, nin y'an dilen de ye ɲɔgɔn ma. Ka na miiri nin ko la bilen yɛrɛ. O ye tiɲɛ ye. E fa don, o ne yɛrɛ fa don, mais ne fa yɛrɛ tɛ. Ka mɛ mɔgɔ min don n'a ye kuma fɔ, a b'a bɔ a sira ma. O kuma e bɛ ne bɔ ɲɔgɔn na. E yɛrɛ m'a mɛn ko la cousine et la cousine sont faits l'un et l'autre. Kana jɔr'o la yɛrɛ. O kɛlen don ka ban. E b'i kunkolo chauffer la, o de bɛ k'e bila appel la. Ayi non, nin ye ci wɛrɛ ye. Nin ye ne tɔɔrɔ tɛ yan. An ka taa joona, komi I ba ka pressé. Son. Mama. O kuma na o. Ne Fatou de ci wa ou ne ye ci? E ni mɔgɔ kelen cɛyɔrɔ tɔ kelen b'i tugu o kɔ. E bɛ tila tɛna joona. A fɛn diya. Ne yɛrɛ bɛ Ala deli kɛ. A ka ko in kɛ n'a sɔrɔ aw ka jɛ in bɛ to tan tɔ. Kana ne baga ko jate. I b'a dɔn a ka kuma ka ci. Ne b'a dɔn sa, kana kuma. Kana bila I kunna. Ngoro. Han? N tun ye mun f'i ɲɛna. N'o ye wariko in ye. N kɔrɔ, n'a ma ɲɛnabɔ, ne bɛna malo dɛ. Ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan, n tɛ ka se ka sunɔgɔ. N dara su fɛ sunɔgɔ yɛrɛ tɛ n bolo, wa tilegan fɛ n lafiyalen tɛ fewu. Ne kɔni b'a dɔn ne wariko in kɔni ma ɲɛnabɔ, an bɛna malo dɛ, wa a bɛ kɛ malo ba de ye. Solution nin tɛ ne bolo, ne ye ko bɛɛ kɛ. Non. Tiɲɛ jɔlen ne b'a fɛ k'i hakili sigi. Kala to sanfɛ, duga tɛ jigin ka bin don abada. I hakili sigi, n'Ala sɔnna an tɛ gɛn ka bɔ so in kɔnɔ. Ne kɔrɔ e ko ten. Ni wariko kɔni fanfɛla kɔni don, o ɲɛnabɔlen don. Ne yɛrɛ bɛ bɔ yan sisan ne bɛ taa wariko la. Wari a bɛ sɔrɔ bi ka jan. Sisan yɛrɛ rendez-vous bɛ ne ni dɔ cɛ. Ala ni ce koyi. N ka si ɲɛna minɛna koyi. N ka don minɛna koyi. Ala, n kɔrɔ. A fɔ e bɛna don an jigi kɔrɔ ta. Mais ɲɛnamaya nin ye non. Ni diya bɛ tuma min na an ka diya kɛ. Gɛlɛya fana mana na an ka gɛlɛya kɛ ɲɔgɔn fɛnɛ fɛ. A mɛ ni gɛlɛya nana n'a fɔ ko ne ka n cɛ ka bɔ e kɔnɔ sisan. A bɛ bɛn badenya la wa? A tɛ bɛn badenya la. Badenya m'o fɔ. N'a jɛra ka fɛn di kɔni di ɲɔgɔn fɛ. Ni jala nana a b'o min ɲɔgɔn fɛnɛ fɛ. N kɔrɔ. Ala k'o kɛ koyi. Ni Ala sɔnna Ala b'o kɛ. Sinon n'a fɔra ko anw bɛna gɛn ka bɔ nin du in kɔnɔna na tan, k'a sababu bɛ kɛ ko nin wariko ye. N bɛ hakili sigi. N'Ala sɔnna n bɛna bɔ yan sisan n bɛ taa.
Mais là, ça me t'a rendu la benne à Tiki. Encore, il était au la Junama. C'est ça. Donc, à ma quête. Ah, Mais où l'est le gâteau? à la Cassini, my boy. Allah. Massa. A fɔ nin ne suturatɔla ye a kɛra maloya koyi n'a fɔra se foyi tɛ min ye du kelen de b'anw bolo ne ni kɔrɔkɛ fila ani n den ko an ka gɛn ka bɔ du kɔnɔ ala ka nin ko ɲɛnabɔ koyi ne kun bɛ dugawu de kɛ n kɔrɔkɛ ala k'a nɔgɔya ala k'a nɔgɔya ye ala k'a nɔgɔya ala k'a ɲɛnabɔ ala fo ka ne fasa ala ni nin hami bolo non, il y a peu ça. Non, il y a peu ça. Parce que non, les bêtes donc est mort hier avec le temps. Ouais. Alors il est venu faire pour le malio. À l'instant 2 millions de membres, on a dit voilà l'exédoma, voilà Chido vient chez quoi. Ah, bon, il y en a voir rapidement. Après, mais comment faire tout à l'heure. Mon père, bonjour. Tu connais ma mère à Nekonore? Ah non, non, maman. Ok, ça va? Ah non, mais ah, d'accord. 9 secondes. N'est-ce pas? Il n'y a pas de problème. Donc, tu es mis pour 2 millions. Voilà, donc 2 millions frères. Mais je crois que tout est réglé. Autonome. Ah, bah non. Ne doon 2 secondes. On est retardé. Là, on n'a pas dit mal. Ah bon? Mais il y a mal à vous y ko bella. Ouais, c'est vrai. Problème financièrement qu'on autour. Demsen nan fulu on ala odne ma demsen on ala bari ala mala fu. Autour. Non, ni war ko kotiro to a fe mago kolo o de be en pareil. Alinite. Ni te so dorone sa lexé. Te so dorone. Dan do tela doron. Donc ni kon na fliko en so nga sima. Wele doron na doron ali ma wele na don doron bala. Hein? Non, ne de non son yo. Bala. Al ga danima. Mo me million flat ta di ma bi. Ah. Te ba na politique bi de. Donc an ka kuma ma ca fama tɛ kuma b'a fɛ yɔrɔ donc ala ka tile yɛrɛ amin inchallah merci ni waso tɛ ne kɔni bɛ fila sɔrɔ nin diyara ne ye sa nka kan boli ka taa n dɔgɔnin fɛ yen joona Ada coba ni. juga. Bahasa tidak. Ne kuma fɛ k'e ɲininka o. E min kuma min fɔ n'a sɔrɔla a ko bɛ sen n'ale de. Fatu ne ni Fatu ka ko. Sara. Wallahi aw denmisɛnnin kɔni n'i ye kuma kuntigiw ye dɔrɔn u tɛ ɲinɛ o kɔ kuma tɛ kuma mun ka d'u ye ne ni kɛ ci wɛrɛ ye e kun tɛ ne ɲininka bilen o Saka ne de ye layidu ta ye a bɛ d'i ma furu la i bɛ nin ta awɔ wallahi ne ye layidu mun ta ne b'a kɛ de ko nin furu kelen an bɛ nin kɛ dimi kɔnɔ yan i y'a mɛn n y'a dɔn o diyara i dɛ Nafa basi t'a la. E fana jɛlen bɛ yan denmisɛnnin kɔni i y'i ba ka baaramisɛnninw kɛ fɔlɔ ayiwa Ne bɛ taa ci la. awɔ ok
Anga furu ne la yor. Ne an go kuma la ya me o. Ne ba da jara yi o. Dogu jole me ga wala me. Ne represele no ko inga gere parce la ba. Era baro yor jam furu manne. An kere fawre tabi. Akadi ai ni ai na so akile no ko jafaka. Ne ba do ne fe mun kada we do kada we di. Ni kadi re di. Ndi na so na wa te me sitan. Ame ko isi singa. Ya me. O jani to. Parce ni peresele bare. Aya we to sa. Okay. E ba do ne denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka di ɲɔgɔn ma o de ɲɔgɔnna tɛ yen. I y'i ba ka baara misɛnninw kɛ. Awɔ ne ka ci bɛ ne yɔrɔ fa ne nɔgɔ ko. Ok ne na tila ka i bila ka taa ci dɔ la ya mɛn. I yɛrɛ i kunkolo in labɛnnen bɛ cogoya min na nin modèle jumɛn. Ngoro Jalo. Antu. Ngoro. Kamana gwan. Ano yara. Ntara mun da fa filana war filani. Alhamdulillah rabbil alamin. Ne koro. Yin kewa. Balmaado. Ala ka balima to yi. Amin. Ne koro. Wallahi kelen no ni nyokoro sogodi. Wallahi. Kun yɛrɛ bɔra. Sisan. Ntara wari nɔfɛ. Nga. Tatoba zugan su la dɛ. Ngoro ni kuma kɔrɔman ba ye dɛ. Ta kan kɔnɔ bɛ zugan su la. Ne kɔrɔ e b'a dɔn nin wari ko in sigilen don fɛn mun na ni wari in kɔni sɔrɔla ka ban n kɔrɔ a mana kɛ fɛn o fɛn kalo n kɔrɔ wari ko in de ka gɛlɛn n'a fɔra an ka du bɛ na taga ni wari sɔrɔla an ma lafiya. Dɔgɔ wari in dilan kan min waritigi yɛrɛ e yɛrɛ kan ka mun ye wari di yan nɔ. Arapɛricɛ waribatigi. Mun b'an kɛrɛfɛ yan. Mun b'an kɛrɛfɛ. Denmisɛnnin ninnu u bɛ wari sɔrɔ u t'a dɔn u b'a kɛ cogoya min na yɛrɛ. Mais rapɛriw fana ka wari. Nga a ko ne denmuso n'o ye e yɛrɛ denmuso ye ko wari d'a ma furu la wari in dira n'o kan de. Ne y'a yira a la n ko problème t'a la ne ta de ye ta ye n kɔni bɛ se ka bonya da e kɔrɔ sinon i se t'a la. N kɔrɔ wari in a sɔrɔli diyara n ye mais yanni e kun k'o layidu t'a ye e kun kan ka kuma dɔ fɔ ne ɲɛna fɔlɔ. O mun kuma ye. N kɔrɔ e t'a dɔn ko ne kelen don ka laɲini dɔ bila e kun t'o dɔn e kun bɛ n ɲininka fɔlɔ de. N kɔrɔ a mɛnna kamalenin min b'an bara yan n'o ye Saka ye ne kun ye an denmuso in ŋaniya k'a di Saka ma. Saka jumɛn. Mun b'an bara yan kɛ. Kabini bi ta n y'a fɔ i ka cɛnin kɛ ne ka sariya de ka sariya ye wari in dilan kan min an b'an denmuso d'a ma a bɛ d'a ma o kɛra i tɛ se k'o bali. N kɔrɔ i kun kan ka ko ɲini hakili la i kun kan k'a ɲini ni hakili yɛrɛ yɛrɛ de e kun man ka girin ka nin kɛ cogo si de la. A tɛ wari di yan n ka taa d'a ma n'a tɛ bɛn wari di yan n ka taa d'a ma ka misali a bɛ ta ne ka dabada de ma wari in dilan kan min an k'an denmuso d'a ma an de b'an sigi sisan k'an hakili jagabɔ kabini Saka ko in ma ne kun minɛ depuis a daminɛ n ye ko bɛ k'i bɛ k'i ka Saka in kɛ i k'a gɛn a bɛ se a bɛna don an ka balimaya la sisan. I hakili jagabɔ dɛ wari in dilan kan min ye an b'an denmuso d'a ma wa ne y'a minɛ n'o kan de ye.
wari filɛ an ka du filɛ wa ne dalakan fana filɛ ne bɛ nin kɛ cogo di sisan ne ni wariko ma se ka ɲɛnabɔ wa an bɛ bɔ du in kɔnɔ an bɛɛ bɛ gɛn ayiwa kasih lemah, hah? Banu nama aku lu berani dicewer. Antono. Niti page ni para apa coba? Dari mana family? Dari rumah berada. Nero keluar ya meu. Oh na. Dari sana. Dari, anak kasih na. Nah, dari. Maafin ani coro ini biapi. Nak mau. Habis mau. Ini tu bang para bonjongan. Kuma bla. Aku kuma bla. Anak so nak kuma. Oh, tono. Ego ke mago bɛ ne la. Awɔ. N'i lamɛn. Ayi. Ayisa la a bɛ kasi la dɛ. Ayi. Ne y'a sɔrɔ dɔ la a bɛ kasi la. A ɲɛji ka sa. Ya, donc awɔ k'aw kun bɛ e ni sɔngɔkɔrɔba k'a ye kuma dɔ. A y'a kuma fɔ ne ko n ko ayi n ko tiɲɛ tɛ sa n ko a bɛ taa bɛ ka kuma mɔgɔ wɛrɛ de kan n ko e ti sɔn o ma n ko ni e ye kuma min fɔ n'i b'a bɔ a sira ma. N ko i ma n'i dalakan kɔni di kɔni n'i ti sɔn ka tiɲɛ fiyewu n ko ne yɛrɛ bɛ tila ka kuma i fɛ ka i ɲininka. O saga i bɛ n dɔn kojugu. Adamaden y'i dalakan de. N'i ye kuma min fɔ i man k'a to o kuma in a ka wuli. Saga bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko cunne k'a bɛ ko sudalen san. I ko yɔrɔnin fana faamuya. Nin tɛ ne yɛrɛ fɛla ko ye. Tɔnɔ ne ma nin faamu dɛ. Saga e b'a dɔn ne y'a laɲini n y'a kuma fɔ a mɛnna wa i ye ɲininka fana n kɛla ka f'i ɲɛna ja ne ni kɔrɔ kuma ale ni laɲini wɛrɛ nana tuguni ka na fɔ ne ɲɛna ko f'a ka kɛ ale ta de
Ibaro balimaya ko a ma nɔgɔn. Ale ye ne kɔrɔkɛ de ye, kɔrɔkɛ wɛrɛ foyi tɛ ne la. Ni ne nana ba ale ta ma sisan, a laban bɛ sɔn ka kɛ balima fara ye. A tɛ ɲɛ mun kɔ. Saga yi fo ni yafara ne ma dɛ. A bɛ yafa n ma Ala kama. Ne bɛ fɛ k'a dɔn de n'a sɔrɔla kun jumɛn yɛrɛ de y'a to a kɛra tan. Problème jumɛn de bɛ yen nɔ ni o de y'a to yɛlɛma donna ko la ne mago b'o de la. Saga an den de ye wa an den de ye Ayisa ye. N'a kɛra cogoya n'a fɔr'i ɲɛna cogoya min na i b'a minɛ ten. Saga problème don o tɛ se ka ɲɛf'i ɲɛna. Ne hakili la i bɛ ka kuma f'i ɲɛna i ka se k'a faamuya de. N'i ka kuma mɛn n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka bɛ n ka dɔgɔ e de ye n lamɔ. I ye ne yɛrɛ kɛlen ye fɛn fɛn ye e yɛrɛ dege. Jara n y'a faamu n ye kɔrɔfɔ faamu. F'i k'a dɔn k'a fɔ ko hɔrɔn kɔni a bɛ sa a dalakan de kan i k'o fana faamu tɔnɔ. Ne bɛ fɛ ka fɔ. A ye n dɔgɔya. Ko mɔgɔ bɛ nin o y'a sɔrɔ a ma f'i ma ko n b'i tantɔ fara. Walayi Saga ye n ɲini wa a ye n dɔgɔya. Nin ye lamɔ sara ye wa? Kawan kelen na fɔlɔ. An ka taa ɲɔgɔn fɛ. Ayi, an taa ɲɔgɔn fɛ. Munna? I fa y'a la décision ta ka ban. I tɛna se k'a falen, i fana tɛna se k'a falen. E kɔni tɛna fɛn na taga ne to de. I tɛna taga k'i to dɛ, ne de bɛ taga ka na. Ne ko an ka taa ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn. Ayi, n tɛ se ka taga. N taga ka na. A mana kɛ cogo cogo ne kɔni tɛna di cɛ si ma n'e kɔni kelen tɛ. N kɔrɔ ne ko a bɛ na wa? Kana siga o la ni cɛ in ka muso ko bɛ cogoya min na a bɛ na o. Ayiwa. An de ye fini siri yiri la biba ka b'o fɛ. Ce soir est dédié à tous les amoureux. Ah oui, c'est pour vous. Yeah, ouais, un peu. I am
faga oma jufa jiye kono bengi kanu baga dosa san dara kanu kama dugu dara kanu kama ala ye eni nere da nyongo kama ablay kuna besega suko kama nanga mani do javi angani koy jara mena jugu tubi angani koy jara mena nyango tubi angani koy jara mena lusha tubi san fi san jigi no baby no baby nala sona ma do be javi ayafo ni be ready fe ayafo ni be ready fe dani mi da inima dani mi da falama juwulu kumana bale majugu kumana dani mene tula juwulu kumana tere juwulu kumana dani na kulu tula Abedi, anche le fla. Vabbè. Era come era. Sì. Non so se lo so. Da ora na vedo alhamdulillah. Ba. Ngoro. Ya ka jirgada. Jelga wa? Ne ko tigi rabi. Na fulma tigi mo ko fa an kra fa no oredu. Azu koroga ni korole. C'est que nous allons andum se chere ne ambranga ni ndongani Abtori mon père ça va vous allez bien ya bamsu ouais Bramso ça va où est Tori il y a mon hôtel les ilare mugula ko ndi saw no menga petit wele kana lewe nani warso kumi atwa yalan warin na manne quoi. Yalo 50 000 ta fait on tabal san fait ganare parce que nana burana la nya e saba pa quoi romaro jare bula ma foma wala ben 50 000 fait tuna duma ko teski wa ko min kanga client aya an si go mu onana nous sommes quand dit ma jole fait nous. Ouais, tu peux garantir la nation. Il y a une autre d'affaires sur le tour. Ouais, tiens. On a parlé de ça, mais oui. Ah, ni niveau A, tu vas dans le niveau Milan, on a dit. Mais j'ai un 21 là, donc, pourquoi il y a un amour là? Mais au moins, on est voilà. Quand tu as ça, 2002. Ouais. Avec un mot, il y a pas moi. Il y a pas moi. Non, non. Ouais, Brian, ouais. C'est la trafou. C'est, tu as tu voilà, les gars. Ça va? Oh, my God, ça a l'air de me finir. Non, tellement joli. Ah, bon, faut pas dire ça. Mieux jouer petit, il y a 50 000 gars. Non, ma. Ah, on va essayer de faire non. Mais comment maintenant? Tu vas rentrer, il y a mes dépôts qui vont. Ok? Pas de soucis. Voilà. Ouais. Voilà, quel est le nom? Voilà, quel est le nom? Voilà, l'idée. Voilà, le non. Ko sare. Ni ne do. Ngoro. Boran jigu koro de. Ni le kunya don. Ko ne bina ko fe enya natan. Wallahi ne ku ba to an ga genga bodun gona. Ni ne abe ile ko ketantan tugala. Ko taraka ambe buluda. Ngoro. Imani kecogo nyada. Ka ta anga duke mo wala ngolo biye. Ndo ndakira ni am kisi ka bolli bu malone ma em kya kana kuma fasuku fanga nyana bi ndo wa ke bora ne jigi kono ndoko dorgia ega tukodi ega kila mu yen kola
am na ka taa dɛ ayi taa i b'a tigɛ mɔni tobi ni tobili la ani to fasaw a tɛ se fɛn fɛnɛ k'a dogo bɛɛ la donc e bɛ ka kuma fɔ ne b'a ni faamu bi dɛ ne hakili la don min na e bɛ nin kuma fɔ ne ye e tun bɛ kasi la don ni mɔgɔ sɔrɔla mun bɛ don an jigi kɔrɔ k'an k'an den d'o ma dɔwɛrɛ tɛ ko kulonkɛ tɛ ko furu e bɛ ɲɔgɔnna bɔra jigi kɔrɔ n dɔgɔ nin kuma ye nin ma diya n ye bi dɛ ne bɛ wuli fɔlɔ. n kɔrɔ an ko furu de an bɛ furu ɲɛnama de kɔ nin ye k'an ka hɔrɔnya minɛ na pewu an kun ka gɛn ka bɔ du in kɔnɔ o kun ka fisa ni nin fana ye n ye n denw ni musow n y'u kuma sulu Miri dabila sa i b'a dɔn i fa tɛ se ko la a bɛ solution sɔrɔ mais punition de ka ca n'i yɛrɛ y'a tile joli ne tɛ ka chaper yɛrɛ nisɔndiya dɔɔni sa denmisɛnnin wolobali jarabi a fɔ n'anw fana tun kɛra tan an fa kun na se k'an don furu la nse ala tɛ mɔlɛya u sigilen don dimi ni miiri la sisan ala tɛ mɔlɛya safe fana tɛ mɔlɛya ne yɛrɛ ma n musokɔrɔbatɔ ala ye wayi ala denmisɛnninw kɔni ala ne ka du tɛ tiɲɛ ne sigilen ɲɛna yan dɛ aw bɛ sigi o la nin o a y'a kila k'a bɛ to ɲɔgɔn bolo wa i t'an ka du den ye koyi yirikuru min y'an ma ci la a tɛ kɛ bama ye dɛ fara ka bɔ n den na cɛ bɛ ne den bolo ka ban i ye mara fɛ de ni ma y'a kɔ i bɛ ne ka du bila a b'a b'i bolo ne taabali cɛla la e bɛ k'i fa dala sɔrɔ hali ni ye nin kɛ i bɛ siri ka taa hali n'i bɛ siri ka taa de o bɛ kɛ i fa se t'o la kuma t'i ba sobaga in ma a bɛ bɛna dala sɔsɔ de yan ni ma mara ne b'i mara